banque mondiale BCAO te de banque mondiale dina be baki sopa o le de bolla mali non fabi nambe tambe se tiens de toreko ala an tun tula nun kan tu meke tugu sawe mais an kelan yere ka comment ka kelea ku ka kulantina ku utum buluko nimpelita na yela halade nu kulanti la metabla hala nu komo ya minabe sa ta gelea ta kanyasi ama unyabala ya famna bala male on yokulude e beno ka obi madimi o mana binka obi madimi a ni Israël anta blaka banque mondiale segna kana ko fem fe kada ni ko anon foko bo o di ama tala karina wala ka odala sumela ambolu chanchanya nambola yano minye franci ministre des finances Bruno Le Maire ale mana ta franci barakeron fem fena wo de bechi ala daji be to ko akela kom nugun tan fe ambo dagru ira wala billah re juya ko e madon ta chende na ma o sombla hala wi la ka jamana kon do le tege awla ambo daglu di o mana temela kapre non Côte d'Ivoire kono Alassane Beka fantam pela jilenga duchi abeka toro la se population mabi akavu akilima ambo daglu fana ira wala na mole no minye soya baya ya haidara ko alebe saya ani baloche sola baya bela jilemba kalama ana ko mina kata blaka sola parce que da bala ba den tundo ana ko mina kata blaka sola antardon aya atrai a kunde fora ko kunwa wol mayem nka ire la ko ale mangene ata mo be dele la ko anda blaka kata fora ko kofe ateta aussi de bube sala kasola face donc tu vois bébé sa kasola machida blaya aya to ya kasai ambe anda du kula nam voilà non minye idisi jamana yi uya fo uya ke ukinye lahidu tap ko jamana sabai ISI Mali Burkina Niger ko minye baluye ko beno paten de te ama en minuka Sénégal ou comme ministre aya fo kuye lahidu minta ko lahidu bola srafe balu a bella bena a toy de lonka blasira la Canadie Mali ne Burkina Niger ma amena balo soro aka bu hakilima ambe anda bukula nan temena kabwe non miye Nigeria uluka chef d'état-major ya famna bala ministre de défense au bola ka kule ko tro se fitine munu boluka jamana kono pour desla bi ou desla sini marfa tout boulot qui c'est tout boulot ya blend tout boulot faut tout boulot nizra nim jamana pele bani uluka ministre de défense de boraka ma comme non faut être Nigeria kono bi ne ya fo yande mro korba kuma so ku bodo na de ko abeje no ko mali be se ka tarama Nigeria ka Nigeria population o de ka chani maleye me minami bambula bi ate Afrique mroche bolo en Nigeria ou ka chef d'état-major voilà ka fo ministre de défense a voilà ka fo ko minate nambe tambe se ambanda do ula nan temena kapre non minye imam de kora mon soni dore abe Amérique comme minyele nta to era do metla ka kala abe Amérique non o fana bola ko ibeka kleka sani biye ko kuno tun ka sani biye ko ibeka ka wati ko tun da sani biye au subillahi min shaitan rajim na o defo na o ma mroko inda blade ke tugu sawe o muso fana be Amérique ko ibeka ka mara comme sani biye amba le makanka tet billahi fembe yele au la nite fem da kono ko ne afam ko de metu gote imam na abe imam ko bla frafo itala amanda du kula na mvole no minye malen ye o de ka dusuta bi kata semeke au beka pomme de terre sur bi aka bu hakilma foronto beka sur bi goe beka sur bi ya famer la mine pour foronye malen beka bela de la sur bi ni kodomake fendoniate so ni sate ni maktu tige ita kono na fendo malen beka dusuta bi komi gelea bi dede kan hari mro ka du ko fa lo du trenu beve ka seneke bitamate ni fon amu fala dablu de amap na metamese amba lavani buba fane de un kolon de dem tugu de dem baraka banen de ya famia bala faso kuma sulu de abe da bala bala les réseaux sans fait ya famia bala abem sake ara fukali bola ko abe ka alu padra chamlu da synthèse ko la wala sa veso ko ka war so chumna buba fane abe ka synthèse ko la wala sa veso ko ka war so chumna na ma fo ya ko fembe yele en buba fane la nite femida ko na ma fo batu lebe ka wati numa asimbe ka en affaire ko de ballon ni chugo de là parce que moi mi te balala elle sait qui ga so sur la chugo ni français ja chata ni sege ya minotro abeta alu patra jalo de barabara anda soldat be mali la comme élection wati sera a renvoyer la po dat ibe balake ne be ko fe nambe tambe se ambanda do kula ninde ansigo kuina mena ni de wala ka kumbuna nyenye bonya wala ka di ama ya nandata yeno ana fo awyoko voilà nteleke Jason Toski fola bademba bulo
fura munumbe mo keneya geje. Ah, ni m'envoie de fura là, 200 de téléphone numéro 06 51 82 09 36. Oui, 200 de numéro nia ou les fura pela de l'embe sur abo ou le dimio sans ba dimio d'abal ban fura non pas d'un débat boulot aba volé. Nan volé non, nere teleke Yesuf Daniel abe amiliki ayem magasin pele pas de taille le mali qu'on a famille voilà ka continel joli ka fa télé là ka fa photo là il m'a pas de soumenant fait fena à pela jelembe sur Yesuf Daniel boulot ya famille voilà télé Samsung écran pele beau écran moulumbe ta fou 85 pouces là ya famille voilà marque américaine ou le pela jelembe sur Yesuf Daniel boulot moi même des aka minan fait le mali là aka téléphone numéro 70 38 49 19 ou ya ka téléphone numéro armoro de télé qualité la télé bele bao télé nyanamo ya famia bala harnu courant sauter la rôle mani courant tara a télé te gen ram ça que harni et télé de si et tabale mi ka harno genna télé sur note gen en moment au bes sur YouTube dans le boulot bes série téléphone numéro quand 70 38 49 19 oui, Yusuf Daniroka représentant ben mali qu'on a voulu voler. Amé sur le cadeau, un silicon konon, nébalement. Narolo, amenado, un silicon konon, minier, anda samedi boilier. Amba ni les mali dem pela, telem fait mali konon, comment s'appelle France konon. Kartini nako, gelea de moi de là. Amba ni na fait samedi don, un pela, telem kanon so, minier drancier. Kata ana de bunira jinyama pela tatanda de bunira ana nyamura ani selufo de benatia ko bara kenon fait Mohamed Seluf Raidra ani ale de benatia ko bara kenon fait amde fait deka bom moshi kanatuko wala sa tora mimbe anka ana nyamura de seka bwa kala machurumna parce que modo ka bara tiena modo ka so minadula modo ka fo sera ni kartini na ko galère na manya kwa na do restaurant ambunde le khere di amasa chasile anu wulika joka yira pena kunin toro debe en quoi nin kele en so am de fait en donc ko ka zéro 600 ça ani c'est le fo benata jopo que chambre min mon boulot aba pour Japon amena adressé des hommes adressé maison des oranges ya famia bala 21 rue de Ferna Pena 21 rue de Ferna Pena Drancy comment s'appelle RRB ou beta non ya famia bala RRB beta non d'ici Fonabéter non BC 146 Ibet Jiri Ferna Pena ya famia bala BC Chamambe non Isra Dracidron amena adresse le bla ana page sans fait moi mon fait kata keneka amena adresse complet bla page sans fait mais c'est l'adresse kantouni maison de orange Nisra Dracidron ni comme maison de orange là tu as maf le matoir la terre ya famia bala 21 Iri de Ferna Pena Drancy RRB de Béternon, BC, Yafona Bala 146 au Fana Béternon, Ibed arrête trop de coup, Ferna Pena, Ibed Jigon, BC Chaman Béter encore, Nasera et Nontoron, Naya Umwele, Abansoro, Ambesoroka Jeka, Yafamna Bala, Anda et de Wum, Yafamna Bala Kaira, Anganyamro Bella, Toro Fem Fenyanso, au Cartinana Kodamlen et Biche, Moi Fem Senana. Voilà ça qu'on nous besoin de la tourna à daboku yode si le champ de sec à sur la tourmina nous renier daboku yode ah oui là qu'à la faire souvent cartinela beno boulot mais n'y a une ba malam de fait malin monu be diaspora la quoi la faire ne ka karti be metel ki ben boulot nga password ben boulot nga titi de sesou ben boulot fem bella telen ben boulot mais n'y a on be fait ka ni ne renier inke tola be mo monu ka France qu'on a ou ka tola be sek ataka buka tourmina la nini okode ambe teme ka bouement ambeta te comment s'appelle millet satula musula ka ulu bena po ya famia bala kaira mariel pela po de bessa asimyo po andate envoie image datie salam alaikum an filɛbaga n'a lamɛnbaga an ka foli ni tanunin b'aw bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔmada in na an bɛ sajola ani sajola muso gurupu bɛ ɲɔgɔn fɛ donc u y'an wele hakilina dɔ la donc an bɛna kuma d'u yɛrɛ ma wele kun ye fɛn min ye u bɛ se k'a ɲɛfɔ sajola muso kuntigi yɛrɛ bɛ yan Kanisa Kiliba maa i ni sɔgɔma an sɔgɔma ko mun de labɛnnen bɛ aw bolo sini sajola kɔnɔ an sira hɛrɛ la ala k'an tilen hɛrɛ la fɛn min labɛnnen b'an bolo yan nɔ an b'a fɛ ka jamanaden bɛɛ labɔ ka musojɛkulu bɛɛ labɔ an ka marche kɛ an ka sɛngi kolonɛli ye Asimu n'a ka cɛden an b'a fɛ ka marche diɲɛka ye
Asimini ka cɛdenw ye min kɛ Mali ye a tɛ bɔ an kɔnɔ a tolen bɛ malidenw bɛɛ kɔnɔ an bi ko bi an b'aw ko bi an b'a ko sini an n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'i ta semosi ma k'i ta mairie ma ka taa commandant ni an ka gendarme minnu bɛ yan nɔ polisi minnu bɛ yan nɔ an ka osofɛla minnu bɛ yan nɔ service technique fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ lajɛlen an n'an ka jamanadenw an bɛ fɛ ka bɔ sini alamisa kalo tile 22 an b'a fɛ ka bɔ diɲɛka ye ka marcher aw ye fɛn t'an bolo nka aw b'an ja ye a y'an ja lajɛ dɛ a y'an ja lajɛ an bɛ yan an b'aw de kama yan. Voilà, merci beaucoup Tanti. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔn min tun ye Sadulakaw ye k'u bɛ bɔ ka yira diɲɛma bɛɛ la ko de Asimi kɔ. Asimi baara min kɛ Mali kɔnɔ ko fo ka diɲɛ dugukolo meleke olu tɛ ɲina wa olu tɛ Asimi kɔ bila. A bɛ fɔ nin de ma ko muso ɲɛnamaw, a bɛ fɔ nin de ma ko muso barikamaw, a bɛ fɔ nin de ma ko hɔrɔnmuso ɲalenw. Wa ninnu mana den fɛn fɛn bange dugukolo kɔ kan a bɛɛ bɛ kɛ waliju ye. A bɛɛ bɛ kɛ waliju ye. Muso kolon tɛ foyi wolo ni den kolon tɛ, muso ɲuman tɛ foyi wolo ni den ɲuman tɛ. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne balimaw bi ye jeudi le 22 février 2024 an bɛ Batuli fo. An bɛ na comment ça s'appelle min ye banque mondiale mɔgɔw ye olu bolila ka taa Mali kɔnɔ biribiri. U ye courant tigɛ an na an ma sa. U ye wari tigɛ an na an ma sa. U ye sanction da an kan an ma sa. U ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin an ma. I y'a faamuya b'a la i b'a fɔ komi o de bɛ ka dɔ fara an ka courage kan. N'u ye stratégie fɛn fɛn ta ka ɲɛsin an ma an jɔlen don k'u kɔnɔ k'u kun ci k'u dafara. U ye tulosuw bila an na an y'olu ku tigɛ. Ka sanction da an kan an y'olu ku tigɛ. K'an ka nafolo siɲɛ an y'olu ku tigɛ. Ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. I y'a faamuya b'a la maliyɛnw jɔlen don komi olu. U ye courant fana tigɛ an na. Ka fɛn bɛɛ kɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. U ɲɛ b'a la an tɛ nin sira in bila. U bolitɔla nana k'o bɛ fɛ i y'a faamuya b'a la ko coalition min b'a ni ɲɔgɔn cɛ u ka continuer min ye courant tigɛ ye u bɛna dɛmɛ u la u bɛna wari di an ma i y'a faamuya b'a la degun bɛ maliyɛndenw kan u y'a dɔn k'a fɔ malidenw u jɔlen don malidenw ka ɲi u bɛ se ka tɔɔrɔw k'u bɛ se ka gɛlɛya k'u maliyɛndenw ɲɔgɔn tɛ u cɛ sirilen don olu bɛna Mali dɛmɛ ni wari ni courant tigɛ min bɛ yen u bɛ se ka ban cogo min na. Ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala. N'an tun ko k'an ka siran kurantigɛ ɲɛ ka nata hadamadenw de la walahi an tun tɛ lafiya fo ka diɲɛ dugukolo meleke wa an tun tɛ bɔ jɔndenya la. Bilahi denkɛnin min bɛ mulu i y'a faamuya denkɛnin min bɛ jɛ faden to kɔ bilahi e tɛ kɛ jugu sago ye anw jɛra faden to kɔ fadenw tilara ka boli ka na an nɔfɛ u y'u ka to i y'a faamuya la an sigilen bɛ an ka bin ni an ka sɛnɛ ye an bɛ k'o tu an jɛrɛw ka to kɔ olu n'u ka to tilara ka na anw sɛgɛrɛ. N'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala n b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ hali bi an ka to ɲɛmɔgɔ ninnu kɔ mɔgɔ fɛn fɛn Mali juguya Ala b'a bɛɛ halaki a bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ye. Ninnu mana BCEAO tɛ dɛ Banque mondiale olu ka vice président de nana Mali kɔnɔ ko fɛn fɛn ka di Mali ye k'u b'a kɛ Mali ye. An ni olu jɔn de malo la sisan olu de ma malo wa olu de wari tigɛ anw na ka sanction bi an kan. Ka tɔɔrɔsiw bila an na kɔrɔ fɛn fɛn bɛ an kan ni nasara mun de b'a bɛɛ kɔfɛ. An y'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka an sen fili u la i y'a faamuya b'a la k'u tigɛ k'u sugu yira diɲɛma bɛɛ la k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u y'u yɛrɛ funufunu ka sanction bɛn ka taa wariw tigɛ ka fɛn bɛɛ kɛ bi in na u nimisalen don u y'a dɔn k'a fɔ sanke n'an ye nin sira in bila dɔrɔn an sutu courant tigɛ an y'a supporter ka kɔngɔ muɲu ka gɛlɛya k'u tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ maliyɛnw kan mɛ maliyɛnw ko k'u tɛ nin sira in bila. Banque mondiale ɲɛ b'a la solution ta u y'an kɛlɛ sira bɛɛ fɛ o stratégie bɛɛ ta maliyɛnw tɛ ka bouger k'u buru u nana dévier la tuguni o sera waraba ma Asimi Goyita kunun o tun bɛ fɔ palais la Asimi ka kɛ Ala kama k'a yafa olu ma i y'a faamuya b'a la olu bɛna Mali dɛmɛ Mali ko ka di olu ye Mali jamana barikama de Mali ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ maliyɛnw ka ɲi maliyɛnw cɛ o ye kuma sugu bɛɛ fɔ on dirait que nin foyi t'an bɔ nin sira in kan a bɛ wari in di an ma i y'a faamuya b'a la an b'a kɛ an sago ye sira in tɛ bila kunun n'o tun bɛ wari fana d'i ma i y'a faamuya la ni Banque mondiale tun bɛ wari d'i ma o tun b'a fɔ taa don nin na taa minan san Faransi taa nin kɛ tan taa nin kɛ tan
n'aw nana wari di an ma an b'a kɛ an sago ye a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten. I y'a faamuya bala ka sɔrɔ k'an ka wari kura dilan foyi t'an bɔ nin sira in kan. Jatigɛ min b'u kan nin dɔrɔn don an kana an ka wari dilan n'an y'an ka wari dilan dɔrɔn olu bɛ kɛ su ye. Ni AES donna ta la dɔrɔn olu bɛ sa. Walasa an kana don ta la an ka to olu kɔ komi wulu na kuka la u bɛ na ko bɛ bɔnbɔ kalamani don an da kɔnɔ. Wari tigɛra ka ban AES bɛ ka avancer a ka bon hakili ma. Jamana mugan ni kɔ olu de bɛ boli la AES nɔfɛ. Comment ça s'appelle Togo nana fara an kan. Min ye Tchad fana ye olu fana nana fara an kan. Jamana min bɛ ka boli AES nɔfɛ bi dan t'a la. U ɲɛ b'a la ni AES jɔra dɔrɔn u bɛ perdre Afrique bɛɛ la. U nana n'u ka wari nɔgɔlen ye k'u b'an dɛmɛ. A b'a d'a ma n b'a minɛ k'a kɛ tayin an tɛ sira in bila. A b'a di an ma an b'an ka siraw dilan. I y'a faamuya b'a la k'an ka kurantigiw ɲɛnabɔ n'a ye. I y'a faamuya b'a la mɛ sira in tɛ bila. Kuma fana b'a fili. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Faransi kɔnɔ olu ka minisiri n'a tɔgɔ ko Bruno Le Maire Lacɛ ale mana taa entreprise la sisan Lacɛ o de bɛ ci a la non Faransi ɲɛmɔgɔ ninnu kɛra komi samiya ko nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la waati min na kɔngɔ bɛ Faransi kɔnɔ tɔɔrɔ bɛ Faransiw kan mɔgɔw bɛ kɛnɛma mɔgɔw bɛ k'u ka hakɛ ɲini sɛnɛkɛlaw bɛɛ dusu kasilen don waati kelen Macron bɛ ka jamana wari ta ka taa di Zelensky ma catibɔla kɔrɔ ye. I y'a faamuya b'a la ko ka Putin faga. A yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se ka Putin faga, a tɛ se ka foyi kɛ Putin na. Mais jamanaw nafolo bɛ ka taa dɔn ka taa fili fenêtre fɛ. O nɛgɛ tɛ Faransɛ si de la Faransi kɔnɔ yan. A ka Macron yɛrɛ mana taa yɔrɔ a tulo bɛ ci. A ka ministre mana taa yɔrɔ o tulo bɛ ci. An ka jan ka lajɛ. N'an bɛ taa an bɛ se o. Tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala. Bilahi fɛn bɛɛ yɛlɛ nin na nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ. Ala y'a fɔ dɛ. Ko kafiriw ma k'u bɛ mun de fɛ an b'a fɔ ko kafiriw ma k'u bɛ mun de fɛ k'u bɛ diɲɛ de fɛ ko n bɛ diɲɛ d'aw ma tɛ lafiya a y'a lajɛ u ka ministre filɛ. Non, je ne serrai pas la main. Vous me prenez pour qui? Pour un ministre des Finances qui est copain avec Tavares. Quand est-ce que vous allez arrêter? Ils sont riches à milliards. Vous voulez quoi? Ils sont obèses de fric. Let's go. Ah, c'est une merveilleuse voiture. Très très belle. Très beau véhicule. Un plaisir de vous la faire essayer. Merci beaucoup. Bravo, merci. Monsieur le maire, monsieur Tavares, comment vous allez? Bonjour, ça va bien? Et votre très bien. Très bien. Ah bah, on peut vous dire que ça va très bien. Ça va très bien pour les actionnaires. Ça va très bien pour monsieur Tavares qui touche 15 000 € par jour. Ça va très mal pour les intérimaires qui ici, vous savez combien ils touchent certains pour ce mois-ci? Moins de 1 000 €. Alors la DS7, elle est peut-être très belle, mais nous, on n'arrivera jamais à se l'acheter. Vous êtes le ministre des Finances, vous êtes ministre. Est-ce que vous êtes venu ici pour faire respecter la loi? Je vais vous dire pourquoi, monsieur. Parce qu'ici, il y a 1400 intérimaires. 1400 intérimaires. Vous savez ce que c'est? 1400 intérimaires, et ça, d'année en année. Vous savez qu'on n'a pas le droit. Vous savez qu'à un moment donné, il faut les embaucher. Cette année, 30 intérimaires. Bonjour, monsieur, c'est ce que je vous ai dit tout à l'heure. Je suis de la CGT. 30 embauchés. Non, attendez, monsieur, 30 embauchés. Non, je ne serrai pas la main. 30 embauchés. Si, vous allez écouter parce que vous êtes ministre. Vous êtes ministre, monsieur. Vous êtes ministre. Je n'écoute pas vous êtes ministre et qu'ils ne me disent pas bonjour. Et on produit les richesses. Vous êtes ici dans une entreprise qui marche. Et vous, ah oui, mais vous, qu'est-ce que vous faites? Vous voulez détruire les emplois. Vous détruisez les emplois ici dans l'usine. Dans l'usine, vous savez. Dans l'usine. N'an bɛ taa an bɛ se waati min na jamana kɔnɔdenw bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ olu bɛ ta jamana nafolo cɛ centaines de millions d'euros ka taa di Zelensky catebɔla ma Ukraine président k'o ka Russie kɛlɛ u ye dɛmɛ fɛn fɛn di a ma a y'a bɛɛ tiɲɛ min ye o ta yɛrɛ ye Europe n'a Amérique bɛɛ farala ɲɔgɔn kan fo ka sɔrɔdasiw bila ka taa Poutine y'a bɛɛ faga o ye minɛn fɛn fɛn di cɛ ma Poutine y'a bɛɛ détruit o bɛɛ n'a ta Macron bɛ ka France wari de cɛ ka taa di Zelensky ma a yɛrɛ b'a dɔn ko Zelensky tɛ se ka ci la ci. A tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ mɛ dana de b'a kɔ n'u tɛmɛna yɔrɔ sisan o de bɛ ci u la n'u tora k'u bɛ t'u ɲɛ da u ka entreprise kan baarakɛla minnu bɛ yen olu b'u ka ɲɛmɔgɔw nɛni de n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲi tɛ fɛn min da kɔrɔ a min ye Bruno Le Maire ye ministre des Finances o de taara ɲɛ da entreprise dɔ kan a selen yen nɔ i y'a faamuya bala mɔgɔw ye tasuma kami k'o da tɛgɛ kɔnɔ ko cɛ k'ale fo yan'a ka kɛ pɛrɛn-pɛrɛn cɛ fo k'a t'a fo bi a t'a fɔ sini ko cɛ k'ale tɛgɛ minɛ cɛ fo k'a t'a tɛgɛ minɛ k'u ye jamana in kuma sulu ye jamana in danbe bɔ a la ne b'a dɔn n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala dɔnni ko ye malo ta tiɲɛ tɛ
Amateme kabule non, ambeta idisi jamanaka. Miye idisi jamana e uya fo kuyake. Uya fo kon mine balo bade. Balo mimbe ya famia pala koro bomale on a balo mimbe komo bo Burkina Bula. Balo mimbe komo bo Nizele on la kobe non oti ama. Ya famia bala uya sera uya. Sako uya boa sera fe. Balo for la nwankan. Upe sera la kana Mali Burkina Nizele kana di oma. Potine ninke. Atumi laidi uta anye. Mais aya boa sera fe. Balo be sera la kana. Soni Mali on bena balo so. Burkina be bena so. Nizele on bena so. Amle Potine foka wali mandon. Ale de ba foka ke. Ale de ba foka ke. Aye laidi uta. Aye kun follow blakana. Kun flama be sera la kana. Kun follow nana bela jele onuye. Ah. Kun flana fana be sera la kana. Soni ulube do anda jamana okono. Blunka fa obena sabati. Harate mie. Ameta Nigeria sola sinamoro o de bola ki jo tiama benana. Ko keleke minate Nigeria kono be. Tugo tu burbe. Ya fe nabala. Nigeria c'est que kuta tiana quoi. Ko fa faut ete. Koni botu munema fere ni keleke menana. Ko Nigeria simba sentega kono de. Ne ya folia. Nko Mali be se Afrique pe kelepi. Do ko e balela no yikungolo tiana sisa. Mali be se ka Nigeria kele. Nko Nigeria jama de kacha, mais qui s'était jabalo, Nigeria jama de kacha, de minantu boulot. Ah, au cas, comment ça s'appelle, sur la signam, moi, il a boila kafo, comme minante. Or, qu'elle était fouetté, tu l'as aussi, c'est que tu l'as aussi foutu, nous, moulumbe, comme beaucoup halan, ou l'eau, moi, dans la baisse, la saille, avec l'eau, teye. Nigeria, qui s'est perdu, banane, tu l'as aussi foutu, nous, qu'elle est là. En ala na kase nou bese la to Mali. Nou bese la Mali kumde. Saturday ba ambulo, ala fali ba ambulo. Mine suko yo ba ambulo. Jono ba ambulo fembela jene ba ambulo. Mali no ronte Afrique bi mien kale ala mika bomba kan lima. Mali no ronte le panel puissant d'Afrique Mali to. Ya fana la Afrique d'ici ou ye Mali de. Ni zala frère ni njama la pele bele ba infouité. Fouka ministère comment s'appelle? Ministre de défense bola ka fo be ko fo été fo minate. Comme maintenant fin tout boulot que c'est fin tout boulot ku ya bet beaucoup ram na ko fo été ku kasi l'envolon de be c'est un que mamou tale on couple ma fo ko fo itu boulot be e mana che oye de susonta ku vela désert qu'elle Mali ko nous na la uchi nous c'est demande désert quoi de kodo ka gara que mami da ba wala quoi utala désert qu'elle tourner Nigeria Côte d'Ivoire et Benin où il y a beaucoup de tabi Nigerika. Asimi bola kaktandari magdake. Chawan chama la sed Nigerma. Ado comme isla Burkina Masra Malima. Au lieu de ce qu'il a tout qui veut tabi Nigerika. Chawan chama la sed Injamanema. Obi ukunchi ki dafa. Nigeria bele bani. Ani Côte d'Ivoire ne fait ou besrana parce que maintenant tout boulot. Jamala femme fene français kate. Au lieu de sigi s'intégrer de konoti d'amener malfai. Ou ti d'amener quelqu'un mina ou ti d'amener fouiller. Mouron be mouwa damade mina potinde. An le potinde tega ben romprobe. Bi ambe afele ki penya. Nambe tambe se ala ka barka do tien la. Nan voilà yeno. Ambeta comment s'appelle? Minyo imam duko ka monsodo yi ambo kala ya. Voilà, imam duko ka monsodo. Musembe Amerike de ni na toko quoi. Mais ninya kala j'espère ka ben aton quoi. Re ale fala be duko sa woya la. Ambe do ka ala ka hina la. Voilà, never know anga jada musé dame. Avec rakepto de. Voilà, abe hakepto, pardon, parce que TikTok une flène n'a application ti boulot tout ma non. N'a application ti boulot tout ma dans la tête son voilà, abe hakepto mena kala c'est ça. Musembe Amerikide. Voilà. À tes garçons, mais balé tout dehors là quoi, mais même Moussé imasi là, j'espère que moi chaman bato Moussé de flène. Moussé de flène. Anamala. Voilà, Musembe Amerikide. Ayo, mamunu fo. Ko ibeka ka wati. Ko kapsani biye. Eba soro ani alete malekele kono. Ani ale nyate malekele na kwa. Eba so ale de la harate. Walma juya ba kono kanyase l'infaraima. Nunko flado. Shoa be la hara. Walma khasidia ba akono kanyase l'infaraima. Mwamen bi job bi. Kom mali ibeka ka malata sali biye. Otiyo kumolo machianwa. Artigin kumbulo a tiana bou ambe dwo kala kakina la siso ambe dwo ke ko muyala asansare ambe dwo kala kakina la kadao somaya aya ko kiti mina ala ka noya alebe la hala de ambe kia kono Mali bilama
ya fana bala na tumde comme ibeka clé ce sam tumde assume sur fama la bet mba kale malfa ba mbulo be todo just te kana mro fa ya fana bala mali beka jo anye folasi genta minisma genta bela chilende eleka imami ni fo anye kwanga minisma gen kwala folasi dia kwala china ko be o bekele silem de ka mobile no kono koko ko mali te ka vase ko foi te ka nyana boko boaka malata sali ne banom so ame boke ala ka hakili ni mandima ya fana bala ala ki la kana ko sinon comment membe eda non c'est même pas la peine c'est même pas la peine billahi te ni mieux kolosi avait frère ma pris folla mais c'est le qu'on a kata la bombare kon aw be fe ka dimi mieux bo ne afon ko dimi inte bo en tant que asimi de balala male on tena fitina abala tabla asimi na ima sadula musuya ima sadula musuya kulu perina fra asimi ko be la bo bika ka asimi souteni sadula musu es silembe ameriki ne balma musu ko foi make ni fait make était asimi non bo famala ni fait make boulevard le beo comment belle était mali ni asimi num te balala boulevard le beata fala no va ko asimi kabla boa ma kontana ni boa bui na fola te asimi fe eta boulevard la ka asimi bu que de n'importe quoi la ka hina ola ka ugado suma aka imam kela jugu sabwe asilembe alsiri chamalaka abena koko ni fana inte balala no de ka sa petite patasta eni alana krache boa tela turut mbejeni mro mbe sa pa kelen bafla bi ote ka ke silembe ameriki ka taxi no walem koreno koko kom boa kle ka sa de bi mro kana jigera be la hala diete tiens kona ni moi mie pour dire me gosa pour dire me gosa pour dire fallait betcher et te tiens qu'on avait la hala de c'est normal ni bini joku ku nous va sa de bi am te la hala da me tiens de kono bi ka sa nu ku ni debso o seria ni e asimika chamaka tia do le ta de bala de la na tum te bala la mro de café muna na tum te bala la mro de toi comme ni na fa tum ta la chuma trop fois mais ni e mane be pas fait bi fendo de bekake ne palma musu juya tabla na fatala natala mgoti la metru na sono ni tumboleka video la ta seri bet mi lamna me yesran min tagalo srab ebe chem nim koko imam tuko imen duko faso janfa mena ou de la mgota febi ou de la be alizeli ani ako kibe imam de me kalonka abeta juwe fait passer de me tuote galona ne balma musu mali kafsa ya pikasa ni koni eski la mobile kono no fembe yele la ninte femi da kono amete me kabeno minye so la baya ya haidala ko amangene nebe mi fana nyamro ya kana blare kwa ka mwo be dele la ku ka bla kwa tata fragra ko fe otmana dala de ban ko na va bla dem senet khala be ko medenini a fola en kwa ka tota misu kono amason atala do polti la ta si on va voir des mille ta chamana dans be boila ou de te marché bus ayen kwa me boita kono ko anga présent de souigné na manana tabla de sakasola so ay ne fande ko ma cité joye mali kono ko asimi la de souigné a wele la katadina asimi wal sien to mina kana de pravoter abo kaso de la nta don atala pe iba da mosuna ale tu vul kwa tsegamide go pribi na velom na besa de fsani je ça avait la raf ça les dire quoi ele mta batra atala bo de 2 mois parce qu'il fait kaso la fait a mosu do be son la buka gatla tatu no kono bulini o banan ni mile ki beta yan fait tade ibe saka sole akana blade anga fait la merde je mo la umuye shwala baya haidra zul fakara abu sabna dira zul fakara ko awsal zelen doka koni beni ngana dua kun kele nywana bo polyclinique pasari ira koni okonna la te tari abu ko shwala baya adra ni bela jelo ka mako zul fakar aga fami koni no baga dimba ko fo ulu ira ka bo zul fakar koni ni wati na abu sabna dira ko fari julim bate o minye farga ira koni ko be zul fakar la ngala ko kuye kibara sura ka bo mu zul fakar ira koni aga dimba yo yoro abu sabna dira no ba abal mo ko fo yaira ka boko uluka belebele no bezul fakar ko fo sola baya haidra abu voilà pour que vidéo kana tena même faut asimi indika jamai au kana blade ala tamatela kama kana bla billahi nae nimbla ko juute bo male konode aye nim tui bube sala tumna ne fanaka sa ucha chugola pa parate boala bana jugu fura juye bube sala kasula tumna de aye nim fanata ka sa kana dala panade ya feme ranni tumu deve ka ba fal kolola ate bla kata roshi a fola ya asimi do boate kelenye et bois barbara we midaf takadima
ta boube nu baba ya udu wa dima iye fantan wa kele fere emsela la fe dian kono tunia fo ala ki malopi ta che ki narati ki ke jubu sawe ibu kene de kampi nina nani jopenya na be fantan ta kele ke de fantan fe boya wule ka tête wa dama aya geli fermé boube ya wule ka tête wa dama ya geli fermé kata so bele baujo ete bala la fe ka so jojo du otum balo ni palo chuo de la asimi nana o tigala o te asimi fe kato kati si la presanen o de bedabla malikono aya tuye akasa kasola ça été hala tumana bla kata fola ke bamako do to sola atumana to kaso de la médecin kato kata pikili bien sola vai ni nere ki la ta médecin de ntume voilà on la to kaso de la tu met kaso de la de abattu de médecin kato kata fola dama kata solo mudo de anya bla kata bamako be fola ke la ka mo kono kala bla kwa tata jamana kofe otuma dala le ba voir molo palais une beta bla malikono de sola se fana anana tlegan de fama na soufe damana ibe buna ka fili ala jugu woron kulun do be silembe ko lube tambe kuma fo ko lube wala nya kuma fo omni mo lu tande tout là ou ma bo woron tout ko la mo pa te o lebe ang dala bla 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 u beka ke wale bambulo ya a fait min tumbe ko de ko deja areka kuma an kelende da kasola ninga jama vita kasola ifle kasola sakalo sava hali mko kele masa ino fe hali kalama mko kele wasi ino fe ubai la kafo danga be e kwate mashiko kala mko jahilu kala mko karkalau kala mko kafilu kala mko fendom balu ya femera la kaka mko barabara kuye le kamuli hali falbutu kumulola ute pa paraditon jama fete ni tumbu kodon ni preza mi nana bu barabara kuye le ke doni kala da balata buku le ke doni kala uye u banadbi asmit le debe ni masi la mambi kudo kasola tele be siere betle a nevem ni fo anadiamroye au kanakinen wuna panachu fora juwe ni tele alala chere wala ku ni malafa kiset kema bebero pi konon tu ka beti so kono jugula so kono jugu no won ka feli dente male on demande vous qui ta frère ma bukina be de Thomas Sandela frère chani fel pe que la africain et l'africain nous rendent be anila frère ou pas ngwati de sera ni te frère fait te femme ta sale gain akana so la bulale a quelle massa kasola ya to akasai pa prate boila anaka kalade mi fana boila matraki bi gasi bi ya fana bala mafakisa bi ambo tigi falata dom na dega fana nen ali afo yo kwa ma fe dom na be pampa la comme tinani ali afo kwa ka afaka savali obana biade chuwodi a quelle fle kasola ayo bu kasa sama foka mi bu betide adalen fle ne docteur sola dem de ala mo munu do matorai depuis ala uda ma barake ou ma toro ye fui o silembe da barapadeya la ka mo atlake o de beta blapsh jamana u wale ya te di mkoshima al dikule miye apeko odi ame boy amena buba fale ne ya fora nkonga tse ça que en ala naturate moi le sais que c'est sonné qu'on a chodma de modo asemi main ni main nefle barake de là je suis au travail 4h du matin je suis au travail San kalotan flabua fa de balala. Ja. A ni batra chamlu. Ya famna bala parte ju sa rolumbe ko ADP maliba. Au présenti. Au présent. Ja de boua fa nous financer. Non, a le badra jalo ja barkate et la billa. Boua fa mo flata fait jamata ko. Moi mi rete malikon. O de silembe francia. Ka santa sike a le badra jam la ka warimne. Fama fukale ka sovra be malikon amena bo election wati suliana ameni deme prisa di fe beta barake balete ibe mwo ka wale minani chuvodela ante mwo wale ka ni sata zikede ne afon ko fembe yele ela ni te feme dakon ni enma ke ju so de ya ka fodi no ko tout moria parce que des soit mi ka dalo sur la a fred di kuma sous le de kablala i kuma sous le do fado tout labi anaka vidéo la me adeka che barabara wala sabsida cheka wala so tuna adeka fuko election wati sala fuki adu padre chadu ala me pouvoir faire de bela comment moufo écoutez salam alaikum président pouvoir fane bon ko sira chemne ma ro ma election ko ni be ke jaguya duni chama ben pele bulu donem na mi ni fe ne ko ngom nya fina inden nyote japati yene ga mo di be ko ne farsu donc o tuti kani mine mali be budo penga ni munele be mina ne bala donc ne ko ni ko doni 600 folo
donc ne ko tun bɛ fɛ n'i pɛrɛlen an ka baara daminɛ ne ka denmisɛnnin minnu bɛ bamakɔ déjà olu ka activités daminɛ bon activité kalama kalamaw y'olu labɔ kuma dɔw y'a tiɲɛna ko n ka activité yɛrɛ labɔ donc olu fana ka baara bɛ bɛn min ma ne b'o f'i ye an n'olu fana bɛ baara kɛ san kelen kɔnɔ. Voilà, aw yɛrɛ b'u fɛnɛ la vocal lamɛn dannadenw ka vocal bɛ ka fitu k'u yɛrɛ ma foyi tɛ ni danna tɛ e ni ala na kɛ dɛ téléphone ta passé e ni Aliu Badara Jalo ɲɔgɔn cɛ o vocal ka taa yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma dannaden dama safinɛ kunbaw a bɛ ka Aliu Badara nɛgɛ walasa a bɛ se ka wari sɔrɔ ka dun cogo min na e ni ala na kɛ sɛ nin bɛ se la ci ka ci hali bilakoro ka bugo kan ka kalifa n na donc comme u bɛɛ y'a mɔgɔ sugu kelen de Aliu Badara Jalo ni waritigiba in n'a faamuya b'a la nin denkolonde de bɛ ka wuli k'ale b'a dɛmɛ campagne na i t'a fɔ ko non mais n'i ye wari sɔrɔ cogo min na ale t'a ten de Aliu Badara Jalo ye Isa Sise minɛ ka don kaso la ko parce que a ko Mali sanu bɔrɔbaw b'a bolo ka Isa Sise minɛ ka don kaso la fɛn bɛ yɛlɛ aw bɛɛ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ hakɛ tɛ sini kɔnɔ dɛ hakɛ tɛ sini kɔnɔ Aliu Badara Jalo a bolo taara bɔlɔn kɔnɔ ani Buba fana bɛ ka communiquer mɔgɔ min ni mandat b'a nɔfɛ Aliu Badara Jalo ne ko na communiquer kuma ma se u ka t'u da don élection ko la peut-être ale yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ sinon a fana tun bɛ minɛ Buba fana ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ combiner na Mali kan billahi ni taara i tɛ lamɛn i t'a kaso la Aliu Badara Jalo an y'a mɛn dɔw da ko a sigilen bɛ Guinée de ko parce que a fana jɛlen tɛ quoi sinon n'a tun bɛ Mali la nin vocal bɔlen billahi i tun bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ i k'a ka kɛ to de kuma n'a fɔ cogo c'était n'importe quoi Aliu Badara Jalo le milliardaire Buba fana tɛ se ka ci ka ca barika banna mɔgɔ min bolila ka bɔ Mali kɔnɔ o de b'i to Faransi ya ka e nɛgɛ ala ma bɛɛ y'a mɔgɔ sugu kelen de i ma nin de sigilen ye Baculi ye bala la sa n'i ye karisa sa billahi an tɛ mɔgɔ si de wale ko karisa nin di an ma walima an b'i dɛmɛ n'a tɛ ye n'i y'a da an ma k'an ko ka di an b'a minɛ mais k'a fɔ Buba fana tunna ne yɛrɛ faga de nin vocal in mɛ se ne yɛrɛ y'a lamɛn quoi c'est pas la peine quoi i ni cɛ ka kuma téléphone na n t'a dɔn a yɛrɛ de y'a yɛrɛ sile wa parce que kafiri ninnu bɛɛ bɛ ten de ne y'o ɲɔgɔn wele u bɛ ɲɔgɔn sile de o vocal ye fiti kɛ sisan ani Aliu Badara bɛ téléphone na ko ale b'o dɛmɛ élection na n'ale ka soldat bɛ Mali kɔnɔ a ka équipe bɛ yen a ka cama bɛ yen olu bɛ se ka campagne kɛ Aliu Badara Jalo la ilaha illallah no diɲɛ laban de sera quoi Buba fana mana fɔ k'ale bɛ mɔgɔ min dɛmɛ campagne na e fana barika bannen don kojugu de layi e fana c'est même pas la peine voilà an bɛ bɔ yen nɔ komi nafa t'ale la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ maliyɛnw bɛ ka dusu ta solution bɛ ka sɔrɔ ko la ni kɔma tɛ ko tɛ dɔn Mali kɔnɔ bi sɛnɛkɛfɛn bɛ ka ɲa ya ka bon hakilimaya lajɛ la voilà maliyɛnw saliya fani bɛɛ lajɛlen foli don farafinna ani farajɛla ani arabula komi da ɛli sera an b'ale to yen yɔrɔ fitinin billahi cɛ bɛ ka gɔyɔ sɔrɔ a bɛ ka foronto sɔrɔ yen a ka bon hakili ma an bannen don baara ma dugukolo bɛ yen ji bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen bɛɛ kɛ n'i da Bamakɔ ko o tɛ o an b'a bila baara bɛ kɛ de dɛ kunun an la dumuni tɔ de tun bɛ di Sini ma ba filɛ nin Siniw de ka dumuni bɛna di anw ma an banna baara de ma billahi ni kɔngɔ y'an dugu jan kɔnɔ an bɛɛ bɛ wuli ka baara kɛ a daminɛna o tun ma kule comment pauvron da ka gɛlɛn jaba da ka gɛlɛn on dirait que pauvron bɛ taa kɔfɛ de fɛn min bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ o banna ka sɛnɛ fɛn min bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ o banna ka baara kɛ président pauvron da ka gɛlɛn jaba da ka gɛlɛn nin bɛɛ bɛ sɛnɛ Mali de kɔnɔ nin ma na taa ɲini yɔrɔ si an kɔngɔ y'u minɛ o bɛ wuli ka jɔn la bi o bɛ ka sɛnɛ kɛ voilà ne bɛ n'o an b'a labali min ye n bɛ segin a kan tuguni min ye samedi ye bɔli belebeleba b'an bolo bɔli in bɛna kɛ mun kan Kartinina tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu kan an bɛ fɛ samedi don an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dransi Mohamed Selifu Haidara bɛ yen nɔ a ka an dɛmɛ an kungo la ka wele bila bɛɛ ma adresse n bɛna complet bɛɛ lajɛlen bila n ka page sanfɛ mɔgɔ mago bɛ adresse la i b'a sɔrɔ n ka page sanfɛ i bɛ don n ka page kɔnɔ de i b'a sɔrɔ yen page dafalen bisi bɛ taa yen nɔ RERB bɛ taa yen nɔ a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ taa yen nɔ samedi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ depuis a daminɛ i k'a bɛɛ wala degun min y'i sɔrɔ i kana maloya k'a bɛɛ fɔ i ka baara tiɲɛna i k'i da don a bɛɛ la n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan président ɲa mana d'a kan walahi an ka degun bɛ ban sa mais a tɛ kɛ fo ka na wuli ka jɔ de kɛ fɛn min b'an kɔnɔ k'a bɛɛ bɔ fɛn min b'an kun na an k'a cɛ k'a bɛɛ fɔ ani n'an ye ɲɔgɔn dalajɛ
Tola ya mwa muluso nu ya tolo ta kenek. Wallahi changement bena sal la affaire bena. Wan savoir de so. Raketo be kuma kono. Wa salam. Ala kapi no ya. Ala